billahi tallahi ko ale ka ɲinama ya ko ne ɲana ma ngo do ene we ngo ka tile bo ka be ko do mane wele do chego chego di bi ako atula ako wallahi surgu dugutiye ce ako mogo do e janva sir ne kama ne surgu dugi ka surgu dugutiye ke ako billahi ula nyemogo ba mi e patron ere o ere tara akza ke ka ere halaki ako wallahi foga nisra ngo e ma fam ne be ka fendo be ni abla ire zo ka kuta mali ire zo ka ba mandola kuma ka cha so ne dalu min do ma no e surgu dugutiye bismillah surgu dugutiye surgu jamana tigi jukura fama Allahu akbar ni yoro ni ne fe di madura ne bitla ka korofi mba korofi ka fi ma be mi sega ka ngo karsan ne kuna tayro la ne na dugula mo kera nyona misiri la mo ko do ne ta dugula almami si kari amisiri wala bolo kari ne mu to fo mais ñu fara ben sugu dugutigi di ki sugu halaka sugu dugutigi wa ke sugu di ni dugu jera wa ke ta tu bismillah sugu dugutigi sugu jamana tigi jikura fama ni ayatullah jakma waray dibi kele marakaw ayatul yoro marakaw ni marakaw numi ka klisi kala ulbi tane to ko defo akonna na ni ayatullah jakma waray o de ne be ka misala tan nyere di oh ayru ba to ko fo ayru la marakaw de bi ni get ma be ayatullah assalamu alaykum ayatullah ne ka klisi fam mina saka ka kala me ne ba ko saka to bismillah suruku dugu tigi suruku jamana tigi jikura fama ne ayatullah jakma wala ne jeni e be phrase mara mo se ke ayatullah e se ayatullah malla aya gabu aka mo kon nu ku kana ne to ko de oh ya du me mo so bla yela na awad biya ala kan be so aya hakli to ay ngatla kan yoro en fo tu bismillah suruku dubuti suruku jamana jikura fama ne karisa e jakma wara bi yere to ko ne karisa e jakma wara ni fema ala dum fenga na ne ni fema kira fenga na ne ko ala ne ko akira wallahi sumo wallahi ayalla me ni ko gelera kate tugu fiyo ibi baka sale ko koronya ani fe tala wala akin manya yo ko mo way ninge ko yale ko aksa ko na lambe ban ina fuka wala ni ko gelera dabali jugu dabali bina si niveau do ma fa ka do ko dabali eche ko be kan yina yoro do ko akrote ko ne atile mi le ko fendi sene na ay nege mi nege be billahi taala ni nege mi ngara numu ka kula ya ni yeddalu hakikai bamanan dalu kilisi mindo ayake mais ni ko sera niveau de la ere de te jugu donga bo jugu la i musu de jugu wa i che de jugu wa i dew de jugu wa bara ro de jugu o gele yara garsege yara koni ala illa jarabi no yesa o koni o to kon gera pilingi tiudi ibi baka sale kolo korani ka sogo donki fa o kolo o ta ko kai wala ma nyebe doka sogo kolo la ko ta ko kai o te baka sale kolo abike odila dabina fa ambo don ka bokulu la to ni tara mara baka o fi abido ni tara kungo kono baka sa yere mo kulu ba do ala ni baka fa le kulu to ya tekili hadu kulu ko to tekili baka fa le kulu baba musa sara yere ma sara yere ma baka shu muhammadu wala muhammadu hala wudi kulu wudi bike ai ni yo yi mana kulu fagle fa on fa so akere doni akere jama zabi sugu duguti de kala tu bismillah sugu duguti sugu jamana tigi jikura fama ne karisa e jakma wara ni fema ala do fenga na ni fema kira do fenga na ni iba ale de kala she bi wolobla bo de kala tulu akira tulu kalto 70 fois wala akira tulu kalto kalti ba kala so ka mo kolo koroy ka kolo koroy ta ka bla tasma ba jene ka ba afo ko bana ngo afo ko bana ni ka mogo be koliko yoro dimesa exam Australia akea shishi ba soro billahi foi tita ko mi shishi arama de ka doniala foi tita ko mi shishi ajeni abana
mais sisan e bɛ yɔrɔ dɔ la e yɛrɛ b'a dɔn hali foli kɛcogo fɛ o ɲɔgɔn tɛ nka u tɛ se ka bɔ i b'o ye dɔrɔn tɛ juguya waralen don i bɛ tulu ɲini n'i ye cɛ i b'a kalan siɲɛ 21 n'i ye muso i b'a kalan siɲɛ 28 nka ni tulu t'i bolo sɔgɔmada fɛ i b'a kalan siɲɛ 3 n'i ye cɛ ye muso siɲɛ 4 i b'i ɲɛda sara i bɛ taa i b'a fɔ cogo di to bisimila suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun ne ko ala ne ko akira wallahi suma wallahi ne dallu ne ma fɔ ne tɛ dallu kɛ dɛ mais billahi kuranɛ kɔfɛ ne bɛ dallu min kɛ ka tɛmɛ dallu bɛɛ kan ne wa ni ne y'a kɛ waati o waati ni ne yɛrɛ sɔmina mɔgɔ min fɛ ne tɛ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ ne b'o de kan ka da a kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais ne mana sɔmi mɔgɔ fɛ waati o waati o tigi ma taa dɔgɔtɔrɔso la a ma da halaki ko dɔ ma sɔrɔ walima lebu ko dɔ ma sɔrɔ a tɛ kɛ fiyewu ne bɛ n ka mɔgɔ dɔw dɔn ɲinjugu dɔw teriw Bamakɔ yan u tun bɛ ne nɔfɛ n'u ye ha karamɔgɔ salamu aleykum cɛ aw kɔni mori ye walima ha karamɔgɔ cɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ ye karamɔgɔ denmisɛnnin de b'a fɔ taa i tɛ ne dɔn ne bɛ ne dɔn i tɛna taa ne nana dɔrɔn ne ye fajiri seli dɔrɔn n ka situlu hali sisan sigilen bɛ n ka seli yɔrɔ la yen ne ye fajiri seli dɔrɔn n tɛgɛ don a la ten k'a ne mun tɛgɛ kɔnɔ to bisimilayi suruku dugutigi suruku jamanatigi ne b'a fɔ hali ne t'a fɔ nisɔngoya ye o e ka cɛ ni mori bɛna cɛnni kɛ e kɔnɔ k'o bɛ kɛ nisɔngoya ye dɛ i b'i yɛlɛ de n'i yɛlɛla sɔrɔ ko o gosi ka taa karamɔgɔkɛ b'a fɔ to bisimilayi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ne karisa ye jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn kana dun fɛn ma kira dun fɛn kana dun ne ko ala ne ko akira b'a kɛ tan Aluseni a bɛ ni ala cɛ hali sini sɔgɔma ne y'a daba kama k'a kɛ i bɛ kuma dɔ mɛn Gana ya tile 2 ayi non ko nin ye hakika de o y'a a yɛlɛma bolo dɔ ye a yɛlɛma bolo dɔ filɛ dɔ kana sa fɛn dɔ tununa yan yan'a ka nkalon da ɲɔgɔn na a y'a to ten to bisimilayi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama i y'a faamu ne karisa ye jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala don fɛn kana ni fɛn ma kira don fɛn kana tile bɔra bolomaw kunbɛn kalo bɔra bolomaw kunbɛn masa min y'o da kɛnɛ kan o masa ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko akira karamɔgɔkɛ nin kɛ ne ye nin di mɔgɔ dɔ ma garantigi bonya sisan u y'a kɛ min kan o yɔrɔnin bɛɛ telefɔni de kun tun na Samsung dɔ telefɔni ma ye min kɛ a tule a ma ye fɔlɔ ne ma dati fɔ maa ye dɛ dati tɛ ne ka ko la c'est ne ye ala ka jɔn de ye misa ne ye dati f'i ye ne yɛrɛ sara yɛrɛ o cɛ ayi mun k'a kɛ o y'a kɛ ko n ko ayi a y'a to ten sɔɔni ja muso yɛrɛ somɔgɔ minnu nanen don a fɛ k'u nana tile fɛ olu de ye cɛ ka telefɔni suɲɛ ka taa n'a ye olu taara ni telefɔni min u t'a kɔdi dɔn olu yɛrɛ mina ka t'o di telefɔni dilala dɔ ma i y'a faamu telefɔni feerela dɔ ma bon o ma se k'o kɔdi bɔ min kɛ u ye denmisɛnnin dɔ ci u taara te san n'a ye o t'a fɔ a ka karisa ye k'a ka n'a ka telefɔni nɔfɛ ko ne ma se k'a kɔdi bɔ telefɔni ko dalen filɛ kɛnɛ kan a ye tula wele n ko i t'a kalama waritigi dɔ filɛ nin ye Dawudabugu waritigi ba a ka iPhone 2 suɲɛna a ka wari suɲɛ karamɔgɔkɛ a p'i pa a nana ne nɔfɛ n ko heyi yanni n k'a kɛ sabali dɛ ko a ka baarakɛlaw don n ko non kana nkalon da baarakɛlaw la ne bɛna min kɛ ne y'a kɛ a bɛ minɛ dɛ a tigi bɛ minɛ dɛ ko n k'a kɛ n'a bɛna fɛn o fɛn ma bilahi k'a jɔ k'a b'a kɔrɔ karamɔgɔkɛ n y'a kɛ tulu la k'a d'a ma to bisimilayi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama karisa kɛra jakuma wɛrɛ n y'a tɔgɔ fɔ karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala don fɛn kana don fɛn kɛra don fɛn kana don tile bɔra bolomaw kunbɛn kalo bɔra bolomaw kunbɛn masa min ye tile ni kalo da kɛnɛ kan ko masa k'a ka suyɛni ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko akira ne ye tulu dilan k'a d'a ma a taara ka taa mun tile damadɔ a yɛrɛ denkɛ ja sisan bonya kosɔn sisan yɔrɔ n'an ka levier bɛ taa mobili la sisan ne de taa levier bila ne minnu b'a ka parapili minɛ ka taa sisan ka sin ka n'u taara a bila denkɛ in bɛ sin ka yanni fa ka na dɔrɔn denkɛ in bɛ taa kun don mobili kɔnɔ ka wari dɔ cɛ ka bɔ valise kɔnɔ k'o k'a kun o la a bɛ jate minnu ye sisan minnu y'ale ka sakosi minɛ ka taa bila karamɔgɔkɛ denkɛ birilen tuma min na a ye wari bɔ tan a tɛ se ka segin bolo kɛra tan a tɛ se ka bila bilen a tɛ se ka se fa kunkolo sira fa ko ja e de don n y'a faamu o ko min y'i bolo sa o bila i kun a y'o bila a kun ale sɛ ko fa ta banna ale ma nisɔndiya sa k'a kɛra yɛlɛko ya fa taara o yɔrɔ bɛɛ ka taa polisiso la ka taa siɲɛ polisiw ye k'u ka n'ale denkɛ minɛ k'a datugu kalo 3 a y'a datugu kalo 3 k'a seere k'a kamana gan kosɛbɛ hali telefɔni minnu suɲɛna a y'a bɛɛ fɔ min de y'a kɛ suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala don fɛn kana don fɛn ma kɛra don fɛn kana don tile bɔra bolomaw kunbɛn kalo bɔra bolomaw kunbɛn masa min ye o da kɛnɛ kan o ka nin ko da kɛnɛ kan ne ko ala ne ko akira wallahi dallu don wallahi dallu don an b'a la dɛ ala k'a bɛ sɔn an ka maa dama dɔ ta mɔgɔw mago bɛ jɔ an na ala awa jɛ wari baasi t'i la
awa dumya madam kone ele pe position na bi ay nunta akan nunke dumya muso kama kone dumya shina ai ndiga ay kana ntiga mina faida do this system ngoma no mijina yake voilà assalamu alaikum madam kone ga demande veria asi ati kunya demande information ati gara kabini aleta kabini assalamu alaikum madam kone ya ale modola do bi demande ke me ulu bi nyine accepter do me ulu bitlaka nyine ko ka kuma esa ndo fo ama soro ka mo ta sa ngo fo ama mo ta wala alni youtube mo ntigara abani assalamu wala ma flebo ne dal lu fla daw aya kin to ala ni mo wame nga mo way kulungela bay kasika ni ke bwana en fla ba ba kurana ta dima atlaka mama nanta dima baba nanta tori sale tori sara ba shishi amu tori jala amu ya shishi amu mo me gina ga na tla na suguna ke uta shuru asuna ke rola abi gina da tori jala kele walima do bena fa ko ti sura krapu sek bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim sheke mawlumla ani bishege an wulumla aka na to ga ni mika cha da na ni mika cha hali muso mi bana kuma ta wal muso bismillahir rahmanir rahim ya fama sheke mawlumla ani bishege an wulumla bi wulumla ta bishege an wulumla morde wa hake ton morde do be ci wadudu ko ta bashi mais wo wadudu shatana mfeuke ase wa wadudu muso nyaki ga hindu mi wadudu la alati manye muso sina ma ga de ubi jina to mu hindu bo ka adama de mu hindu bo ka shatana mu hindu bo ko fara wadudu ka sare o kawati mu yiru no farla nyonga muso ti toy o so ga fa ha wadudu ni ba le mu muso bi nan wadu ma ko jam ko ya tibla la kotala ni blale ala kotala ka ala to ko hasaga saga di kawat mu dono ma billahi tallahi ala to ko jete shetana fa no fara ma menni na nyono bi la ka segi kishi si mo do bi fata enta fo ko mi ne folo mi fo mo de bo ke mo la o to reta mo de bo kila me ere ti so bo kiyere na da ma di yere ba so ro da lo do bi yere ka hal bi do ene welala lu nyet ne ko ni lute waye nga ko te fasale ko re daga bana ko ni bi tourner ci on fait ko nga kele ko yere la wutla kan nimisa mais na wati ko nzira ka ba pepe wala ibi bismillahir rahmanir rahim sebe shi ke me wulu la bi shigi an wulu la to ka nashim karmo ke alni muso bi fe kana to ga ni mi suna bi bayi muso ni mi mo abi mo kari lu nga ko mate ala kan so famuna la mamadu alni en tati ga sisa bashitala nunga erusira ala kan so amina tito mo ta sisa so ke ni ngal be do fe ay ma folo min ta lega eruso assalamu alaikum ankara mo atete assalamu alaikum malatam awa est-ce que c'est ni bana do bila yere ti bana mi sido abisa kola o era de ale nyumai